Ambalma chon media flebagaw malikono maliko ha aw bismillah akato kun kibaru keneka bakurubaw fle jateminaw koni yira ko fami yina samiya ye ale koni ma ban folo ka sababu ke sanji caya ye o min be ka jamana kono denw sira aw be wala ni soro ni doko kun kibaru ni kono muso ka so sigida duruna bamako dugu kono projet koni sigida senka wala sa binkera mamunka ka se ka olu bla u ka hakew kono aw bismillah kokura aw ka doko kun kibaru keneka Simbon ale ni wolonugu bon ale baraw koni sigira senga ka kɛ ni kalonye ni amba falema mois d'octobre rosa ale keleli baraw sigira senga octobre kalo tile 10 san ba fla ani mugan nani kati dugu kono o yamaria dira anga ministri fe minga baranya shinendo kɛnɛya sabatilima Okumun kononana l'Office national de la santé de la reproduction ni abe falema onasera olu koni ye lajere bala ben wala saka maula famia minunga baranya shinendo kunafoni dima o baraw koni kera octobre kalo kile kononton samba fla ani mugan nani ni bara nunu be koni kera Dr Ben Moulay Idrissa Aidara ale koni senka awasi ale be wala likawi walasa ka kunbɛli ni matarafali kɛ ka ɲɛsin China bon banakisɛ ani wolonugu bon banakisɛ kuma kɛra nin de kan arabado octobre kalo tile 9 san 2024 ONASER jabala la sigi kun tun ye walasa ka bilasirali kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ka kɛɲɛ ni nin baara ninnu tagabolo ye ani kunnafoni jɛlen dili jamana kɔnɔdenw ma. Presse, je parle des acteurs qui peuvent transformer. Ni mekumani kunnafoni dilaw ye mekumani mɔgɔ ye minnu bɛ se ka maliyɛnw ka ɲɛnamaya yɛlɛma sini ani sini ɲɛsigi la maliyɛn minnu bɛ se ka sin bon ni wolonugu bon sɔrɔ sabula aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ den ni ba ka kɛnɛyako la. Parce que vous êtes un maillon essentiel de la santé de la mère et de l'enfant. An ka bi lajɛrɛ ni kun bɛ tali kɛ journalistes ni hommes de médias k'u former parce que an bɛna campagne octobre rose de daminɛ. O campagne be tali kɛ ka kunnafoni di population bɛɛ ma sin bon kan ani den wolonugu da bon kan. OMS ka fɔ la mɔgɔ 185 de tanyana ka kun kɛ sin ka bana ye ka fara o kan maa 1 ni kɔ olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ an fɛ yan san o san Mali la. 1000 femmes sont mortes en 2020 dans le monde. Simbo in bana juguba ye min bɛ an bɛɛ ka du kɔnɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali la i ka taa du kɔnɔ i m'a sɔrɔ ko bani delila ka kɛ du min kɔnɔ min sababuya bɔla Simbo ani wolonugu bon. Difficilement au Mali tu verras une famille qui n'a pas été endeuillée par ce drame qui est le cancer du sein ou le cancer du col de l'utérus. Ka kɛɲɛ ni octobre kalo ye n'o kɛrɛnkɛrɛnlen don ka bɛn sin ka bon ani wolonugu ka bon kɛlɛli ONASER n'o ye cakɛda ye kɛrɛkɛrɛnlen ye min ɲɛsinnen don musobana ni muso kɛnɛyali ma olu kɔni ye b'a don kunnafoni di ani sɛgɛsɛgɛli baaraw ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ninnu ma. Des adolescentes. Walasa ka bana yɛlɛmali bali HPV la ka taa sin bon na ani wolonugu bon na fura sɔrɔla o la. Empêcher la contamination par le HPV pour aller vers le cancer du sein, le cancer du col de l'utérus. A y'a fɔ a ye cogo min na vaccin sɔrɔla sisan a ko kama i y'a mɛn bana kunbɛn an b'a fɔ ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye donc vaccin sɔrɔla a ko kan sisan nɔ min bɛ se ka kɛ jeune fille fɛ minnu ma don cɛ bon na fɔlɔ o bɛ daminɛ san 10 ɲɔgɔnna na ka taa se fo san 14 ma. Fo ka taa se nin campagne banni don ma sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ f'u ye an ka kɛnɛyasow bɛɛ la. Toutes les femmes et toutes les filles. Ni kan ka kɛ sababu ye walasa maaw ka taa an ka kɛnɛyasow la ka t'u yɛrɛ lajɛ an ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bila an ka kɛnɛyasow bɛɛ la walasa maaw ka se k'u yɛrɛ lajɛ fu ani fɔlɔ. Pour se faire dépister. Donc nous avons distribué des intrants pour les structures de santé publique pour qu'on puisse faire le dépistage gratuitement. Donc clinique mobile fɛnɛ bilalen bɛ wagati in kɔnɔna na ni min ma se ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ an kɛlen bɛ ka yɔrɔ dama jati minɛ clinique mobile bɛ se ka taa yɔrɔ minnu na muso minnu tɛ fɛngɛ sɔrɔ kosɛbɛ ka taa ka t'olu ka dépistage kɛ. Donc sɛgɛsɛgɛli kɛli a waati la o bɛ se ka kɛ kunbɛli ye
ani fɛɛrɛ ye ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ninnu ma. San 3 kɔnɔ ONASER sera ka baaraba kɛ ka ɲɛsin ni bana kofɔlen ninnu ma. N'o bɛ tɛmɛ kunnafonidiw kan, sɛgɛsɛgɛliw nɔgɔyali fo ka taa se furakɛliw ma. Fɛn min ye kiriko bonankow ye camancɛ fanga kɔnɔna na walasa bin kɛra maa minnu kan ka olu bila u ka hakɛ kɔnɔna na o ye projet boloda ye min kolobokarili baaraw kɛra octobre kalo tile 10 san 2024 Maison de la Femme et de l'Enfant sigida 5nan kɔnɔna na. Zainabou Gueye tun bɛ yen nɔ Actuel Media tɔgɔ la. Projet d'appui au processus de la justice traditionnelle Mali la ni o ye projet ye min bɛ dɛmɛ don maa o maa minnu ye degun sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ tɛmɛsira ɲuman tilennenya taabolo la Mali kɔnɔ. Ale ɲɛbila baaraw kɛra alamisa don octobre kalo tile 10 san 2024 na. Tribune de Jeunes Mali ka jɛkafɔ ni association Jeunes de Violence min bɛ Mali woroduguyanfan maraw kɔnɔ. Association Nuhundion ka ɲɛsin tɛmɛsira tilennenya sabatili ma Mali kɔnɔ ani RDJTIM ye. ATJLF ye dɛmɛ kɛ min bɛ na kɛ sababu ye walasa ka dɛmɛ do ka ɲɛsin donna tɛmɛ sariya yiriwali la. A kunba ye ka dɛmɛ sariyaw sabati min bɛ bɛɛ lajɛlen jate ani min bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw sen don Mali ko la. Kɛrɛnkɛrɛnnenw mɔgɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka degun ɲɛnabɔli la. Nin projet in hakilina ye hakilina bɔra jɛkulu 4 de la. Trije Mali n'o ye Tribune Jeune pour le droit Mali ye n'o ye ne yɛrɛ ka organisation ye ani RDJTIM o organisation o fɛnɛ bɛ justice transitionnelle kunkanko kan o bɛ Tombouctou o bɔlen kɔfɛ a la AND association n'o y'o dir o bɛ Bamako yan nɔ ale ni AFVVRN o ye jɛkulu ye musow ka jɛkulu don mun bɛ victime dɛmɛ violence basée sur le genre kɛra victime minnu na donc o jɛkulu 4 de ye hakilina fara ɲɔgɔn kan komi ani partenaire dɔ tun bɛ baara kɛ dɛmɛbaga jɛkulu dɔ tun bɛ baara kɛ n'u sigilen don Ghana Accra u ye an accompagner CVGR baara kɔnɔna la san caman an ye san damadɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ baara la mais u tun bɛ ka an association kelen-kelenna de accompagner mais kɔfɛ an yɛrɛ nan'a ye sani u ka association accompagner kelen-kelen est ce que an tɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka baara kɛ o bɛ fanga don an na kosɛbɛ komi u b'a fɔ cogo min na bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta projet in dabɔ kun ye mun ye an ye consortium créé an ka consortium dabɔ kun ye de ka mɔgɔw dɛmɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu tɔɲɔgɔnna victime minnu déplacera ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na k'u dɛmɛ u ka se ka don justice transitionnelle ko yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ u jɔyɔrɔ ka ye justice transitionnelle ko la n'an b'a fɔ o ma ko une participation inclusive. Kabini san 2012 waati Mali ye gɛlɛya caman sɔrɔ min bɛ nɔ bila lakana politiki ani sigida laminiw na. Tilennenya ni o ye tiɲɛ sabatili jɔyɔrɔba ye n'a bɛ jigiyaba lase mɔgɔ degunnenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni politiki in jigi okumu kɔnɔna na ni projet in bisimilalen don commune 5 ɲɛmɔgɔw fɛ. Aw bisimila commune 5 kɔnɔ a ka ca ni san 20 ye bi an ka jamana bɛ degun dɔ kɔnɔ mun ye siya wolomako ye min bɛɛ kolokoloba ye sifinnakaw ye jinɛko bolo kan o de y'a to ne bɛ ni projet in nali fo kosɛbɛ. En tant qu'organisation des victimes, saluons cette initiative du consortium CAJT qui... Me consortium CAJT ka ni hakilina in fo kosɛbɛ wa ni bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka furancɛ fanga dɛmɛ u ka kiriko la an ka jamana kɔnɔ wa m'a laɲini fɛnɛ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'olu ka baara ye de ka binganiwale tara ka ɲɛsin maliyɛn minnu ma an ka kɔrɔnfɛla la k'olu dɛmɛ u ka consortium CAJT ka ni baara bolo bilalen dɛmɛ wa consortium CAJT ɲɛma bɛɛ lajɛlen kan k'i jilaja walasa ni ma kofɔlen ninnu ka se k'u yɛrɛ ye nin baara bolo bilalen kɔnɔ. À tout mettre en œuvre afin que les victimes puissent être impliquées dans la mise en œuvre des activités du projet. Kɛlɛw ye minnu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la woroduguyanfan fɛ ani jamana sigida danfaralew sigibagaw bɛɛ fɛ ani jamana sigida danfaralew sigibagaw bɛɛ fariyako ɲumanw ta hali bi minnu ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ ni tɛmɛsira tilennenya projet in
n'a ye sababu di tɔɔrɔbagatɔw ma u ka seereya kɛ ani ka musaka sɔrɔ n'a bɛna kɛ sababu ye ka kelenya nati jamana kɔnɔ. Parce que an wulila c'est vrai mais mɔgɔ caman sara est-ce que olu ka réparation bɛ se ka kɛ tuguni ni yɛrɛ ka ta sisan ne yɛrɛ kɔrɔkɛ min ye dugutigi ye o fagara bon an yɛrɛ ka dugura n y'a fɔ cogo min mɔgɔ minnu sara o de halisa u si ma don fɔlɔ yɛrɛ donc ne nin ye occasion ba de ye o ma se ka k'an lamɛn davantage donc nafa b'a la kosɛbɛ barakaba de bɛ nin fɛn in na barakaba de b'a la an bɛ dugawu kɛ fana kɛ ala ka to minnu b'an dɛmɛ o ka se ka dɛmɛ baraka ka se ka bonya pour que a bɛ se ka nin baara min kɛ nin ye a ka se ka waya jamana yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kɔnɔ quoi. Y'an ka dugu attaqué o de sira n'o ye anw bɔra Moti mara la an ka calculer de Moti ye mais an ka kubeda ye so ye o ye Plajon sera ye nana ni mankan ye ko f'an ka don jasi yɛlɛ an ti don an ka mɔgɔw kun tɛ don nana ko sɔgɔna an ka don attaqué nka mɔgɔ tora la dugu gɛn nana cɛ 16 minɛ ka taa n'a ye ne yɛrɛ ye mɔgɔ tɔw bila k'a to mɔgɔ 2 ye an ka dugu mugu jini ani dutigi ye ne yɛrɛ cɛ ye i t'a la n'a ye ma bɔ a la koyi an ye jumɛn ye n'a sera ka dɛmɛ min k'an y'a kunna k'an hamu fɛn b'an hamu n'an sugɔrɔ nɔgɔya kun o ka di ne ye n'a ye dɛmɛ fɛn fɛn bɛɛ sɔrɔ o ka di ne ye e ka ca a ka se k'an dɛmɛ. Kɛlɛw ka tɔɔrɔw ɲɛkɔrɔ association jeune victime tɔnba ɲɛmɔgɔ ye hakilina jigin kɛ ko a fana ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ sira tilennenya jɔyɔrɔ 4 waleya tiɲɛ sigili ka jalakidenw jalaki ka tiɲɛniw dila ani ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ka fariya ko wɛrɛw bali o kɛli fɛ an bɛna tilennenya lase mɔgɔ tɔɔrɔlenw ma ka dɛmɛ don jamana ma walasa bɛn bɛ se ka nati. Transitionnel et français kiri min bɛ do institution na pour que victime ka se ka do u ka droit la parce que a pilier ye 4 de a pilier fɔlɔ o ye ka kiri sɔrɔ ani tiɲɛ ka bangi ani u k'u ka réparation sɔrɔ victime ka se k'u ka réparation sɔrɔ ani ko kuraw ka taa taabolo kuraw ka taa min b'a to min y'an sɔrɔ sisan o kana an sɔrɔ tugun o kana segin tugun kana min ye conflit ye. Mali kɔnɔ fariyakokɛlaw kan ka kɛ tiɲɛ kan tilennenya kɔnɔ ni projet in ye fɛɛrɛ nafaba ye walasa k'u ka jigiyaw dafa hali n'a y'a sɔrɔ ko tɛmɛsira tilennenya in ye projet ɲɛtaaba ye gɛlɛya caman bɛ yen minnu kan ka ɲɛnabɔ jɛkulu 4 ninnu waleyali ɲuman bɛɛ ɲini ka ɲɛsin mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma minnu ɲɛsinnen don o ma faamaw civiliw ani diɲɛ jamanaw a nafa ka bon ka fanga in sabati ani ka nin waleya in kɔlɔsi kosɛbɛ. Sanji mun nana wagati laban ninnu na o kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛni don mɔgɔ caman kunna Bamako dugu kɔnɔ ale ni Mali région kɔnɔnaw la nin kɔni ye wale ye mun bɛ an ka jiboli siraw bɔbaliya ale ni saniya kofɔ o b'a to wagati yɛlɛma bɛ digi kɛ jamana la Maimuna Daw bɛ walawalali kɛ aw ye. An bɛ don min na i ko bi kabini san bɛ fini daminɛ maɲumantɔ ko yɔliyɔli ani misimisi o bɛ kɛ maaw tala ye Mali fan caman fɛ ka d'a kan kabini san b'a fɔ ko toyi dugukolo kan o ye maaw ni hɛrɛ farali san tɔw la kabini septembre kalo san mi ɲɔngiri nka o ma kɛ ɲinanta ye o min ye maa caman dabali ban ji kɔni nana kosɛbɛ a ye tiɲɛni caman kɛ wa hali bi a bɛ ka to sen na o min bɛ ka degun caman de lase maaw ma nin waati in na. An sigiɲɔgɔn caman bɛ yen minnu kɛra jiko inondation in victime ye donc an bɛ se ka kuma min fɔ a la dɔrɔn o ye de d'abord Ala ka a ko in Ala ka banko ɲuman d'an ma parce que ji kasara filɛ nin a ma nɔgɔn quoi ni a danna dégâts matériels ma hali bi an bɛ se k'a fɔ bɛɛ Ala tanto ye parce que adamaden ni ka bon ni nin bɛɛ ye donc an bɛ a fɔ de ni jiko gɛlɛyara tan kasara bɛ ka minnu sɔrɔ nin u k'a dɔn k'a fɔ se kɔni t'an ye mais an bɛ k'u ka dusuma kasaya an bɛ k'a partager u nɔfɛ an yɛrɛ fɛnɛ tɔɔrɔlen don parce que ni fɛn y'i sigiɲɔgɔn sɔrɔ a y'i yɛrɛ sɔrɔ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la a ma se an yɔrɔ fan fɛ yan nɔ mais an b'a ye bɔlɔlɔsira kan k'a fɔ ko ji ye tiɲɛni kɛ fan caman yɛrɛ de fɛ a ye tiɲɛniw kɛ a ye siraw tiɲɛ halisa yɛrɛ ekɔlita bilala fo kɔfɛ la parce que mɔgɔ ka so fɛnna fo mɔgɔ t'u loger ekɔliso kɔnɔna na. Bon effectivement ɲinan kɔni san ye tiɲɛni kɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que an bɛ boli sira minnu kan ani an ka forow san ye dankari o caman na ani siyɔrɔw mɔgɔw ka so caman karila bon an kɔni bɛ yɔrɔ min na so kari ma se anw ma mais tiɲɛna an bɛ boli sira minnu kan sira caman tiɲɛna k'a sababu kɛ an bɛ taa Dakar Kayi sira de fɛ
bon ka sira tɛ se ka boli bi san y'a bɛɛ tigɛ y'a ye bon an bɛ foro mun fana ye kɛrɛfɛ yɔrɔ ninnu na san ye caman tiɲɛ bon mɔgɔw bɛ maɲumako ni fɛnw na kɔrɔla an b'a ye san bɛ to ka minnu kɛ bon ɲinan ta dépassera. Maaw bɛ kun caman de fɔ nin ji kasara in na min ni jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw yɛrɛ nɔ b'a la. An ka nin ji kasara in ne ka faamuya la dɛ cause caman b'a la cause fɔlɔfɔlɔ ne b'o da habitants yɛrɛ ma parce que mɔgɔ caman bɛ kumakan ye ko u sigilen don yɔrɔ min na yɔrɔw feerera u ma ne ka faamuya la hali ni yɔrɔ feerela i ma mais e min kan ka taa sigi yɔrɔ la ni yɔrɔ cogoya man ɲi ne bolo i ka jɛ a kɔ parce que ni e taara sigi e bɛ se ka bila tɛmɛ mais est ce que e denw ni i mɔdenw bɛna sini n'a tɛmɛ responsabilité filanan ye ne b'o da autorité kunna autorité bɛ k'an bɛɛ de la kisi olu de kan ka kɛ mɔgɔ fɔlɔw ye minnu kan ka fɔ yan tɛ sigiyɔrɔ ye mais malheureusement olu yɛrɛ dɔw de ye yɔrɔ in feerebagaw ye inondation cause sabanan ne bɛ se ka min fɔ a la o ye gɛnw jiboli sira dibaliya ye ji ma parce que i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen lotissement kɛlen don ka ɲaamɛ o bɛɛ n'a ta ji bɛ don mɔgɔw kan parce que sira tɛ ji bolo ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ ninnu bɛɛ filɛ nin olu ye an ka mairies ni an ka fɛn urbanisme mɔgɔw ka responsabilité. Bon ne yɛrɛ bolo ɲamaw de ye ji tɛmɛ siraw geren quoi donc ni ji ma tɛmɛ sira sɔrɔ jago a bɛ don mɔgɔ kan a bɛ don mɔgɔ kan. Ka kɛɲɛ ni ji ka tiɲɛni nɔ ye min ye degun ni kasara se maaw ma dɔw bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma sabula ji tiɲɛni nɔ ma da Bamakɔ dɔrɔn ma u ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan ɲani kalantaw cɛ. Weleweledakan min bɛ ne bolo o ye d'abord ka ɲɛsin faamaw ma u k'a lajɛ ka minnu bɛ yen fɔlɔ victime minnu bɛ yen parce que n'an ye réseau sanfɛlaw lajɛ an b'a ye k'a fɔ dɔw ka so yɛrɛ tɛ dugu kuturu dɔw wulila parce que problème an kɔni bɛ Bamakɔ yan mais Mali dan tɛ Bamakɔ ye yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen minnu vraiment kasara bonyara ye kosɛbɛ ni Bamakɔ ye donc minnu bɛ yen ni olu ka yɔrɔw cira u ka fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ ka olu aider aide in bɛ se ka kɛ ka yɔrɔ dɔ ɲini k'u bila yan en attendant an bɛ don min na ko min bi degun dɔ yɛrɛ bɛ ko in na o ye jumɛn parce que a mana kɛ cogo cogo kɔni école ta bɛna na kɛ mais malheureusement école so camanba de bɛ an balimaw bɛ minnu kɔnɔ bon autorité ka solution ɲini joona olu bɛ se ka bɔ yen cogo minnu na mais ka yɔrɔw d'u ma u bɛ lafiya sɔrɔ yɔrɔ min na en attendant yani jiko in ka jɔ. Kabini ɲinan samiya sanji daminɛna fo ka na se nin waati ma ji ka tiɲɛni nɔ 649 o de lakɔlɔsira maaw fɛ fiɲɛkolonba ka tiɲɛni nɔ o kɛra 6 ye sanpɛrɛn ka jigini o kɛra 8 ye fɛn min ye so 37 ani 92 ye olu de firila o de kɛra sababu ye ka maa 102 ni 59 ni ka olu de so tanya olu cɛla cɛ 72 ni 39 ani muso 72 ni 18 ani denmisɛnnin 115 ni kɔ maa 76 olu kɔni ni tora la ani maa 148 olu de banana ka kɛɲɛ ni tiɲɛni waleya ninnu ye maaw kan ka u hakili to u yɛrɛ la ka bɛn ni fanga dafiri min kɛra san 2020 kɔnɔna na ani jamana wɛrɛ cɛ kumaɲɔgɔnya baara o kɔni gɛlɛyara o min kɛra sababu ye maa dɔw sɔnnen don ɲɛmɔgɔw tagali ma maa dɔw ma sɔn walasa ka faamuya sɔrɔ Seku Ɲamɛ Bacili ni ale ye RPM tɔnden ye an bɛ ale hakilinataw lamɛn Actuel Media ka kuma bara la bi an bɛ se k'a fɔ an ka diplomasi bɛ sira min kan kabini ni san damadamani na a tɛ ka kɛ sira kan min bɛ ka an ka jamana labɔ gɛlɛya kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ ni san 3 san 4 laban in na an ka diplomasi kɔni an y'an sen bɔ kulu caman na kulu minnu peut-être an bɔli o kɛra gɛlɛya ye an ka jamanadenw ma o kulu ninnu dɔw bɛ se ka tali kɛ G5 Sahel la mun tun bɛ lakana ko la an ka jamana kɔnɔna la ni Sahel jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o fana kɛrɛfɛ an bɛ se k'a fɔ CEDEAO jamana fana o kuluba an bɔra o kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ a bɔli c'est pas encore effectif a bɛ sen na mais a kɛra gɛlɛyaba ye an bɛ hakili jigin kɛ san 2022 waati a daminɛ CEDEAO jamanaw ye gɛrɛntɛ ta ka sigi an ka jamana kan o gɛrɛntɛ in kɛra sababu ye an bɛ se k'a fɔ balo sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la jamanadenw tɔɔrɔla u ɲanina a ko kɔnɔna la donc olu bɛɛ kɛra walew ye an ka diplomasi min ka baara ye ka ni jamana wɛrɛw cɛla sira ka tagama ani ka relation ɲuman dilan ni jamana tɔw cɛ olu ma se ka o baara kɛ an bɔra olu kulu minnu kɔnɔna la n'a bɛ sen na a gɛlɛya mun bɛ nalen ɲɛfɛ o de ka ca par exemple CEDEAO ta ni ɲinan san banna a bɛ kɛ effectif ye n'a kɛra effectif ye gɛlɛya misɛnnin ni kɔlɔlɔ caman b'a la olu kɔlɔlɔ ninnu dɔn an ye baloko fɔ dɔrɔn fana tɛ taa ni ka segin n'o ye libre circulation des personnes et des biens o b'a la papier ko n'i ye jateminɛ an ka jamana kɔnɔ passeport carte biométrique minnu bɛ ka tila nin bɛɛ CEDEAO ja de b'a bɛɛ lajɛlen kan n'a fɔra an ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na
a bɛ dɔ fara minɛnw sɔngɔ kan, a bɛ dɔ fara taama gɛlɛya a bɛ dɔ fara olu kan. Donc n bɛ se k'a fɔ an ka diplomasi bɛ yɔrɔ min na an bɛ ka taa cogo min k'a jateminɛ fana ni san 3 laban in na an bɛ ka taa diɲɛ seleke 4 tɔnw b'a ka kɛnɛ min kan n'o ye Nations Unies ye. An ka kuma minnu n'an b'a lasa ye kuma caman bɛ yen a tiɲɛ fɔ ka di mais i b'a fɔ kɛnɛ min kan ni fanga t'i la o kɛnɛ kan kɔlɔlɔ de bɛ bonya i ma a fɔli la ka tɛmɛ i ka tiɲɛ in fɔli kan. Donc an bɛ se k'a fɔ an ka diplomasi kan ka bɔ kumaba ninnu kɔnɔna la ka walew poser. Mali ni Algérie ye badenw de ye, jamana kɛlɛnw de don. An ni Algérie ka si bi tɛ, an ye ɲɔgɔn dɛmɛ ko caman na, an y'olu dɛmɛ olu y'anw dɛmɛ, donc an tɛ taa ɲɔgɔn kɔ parce que anw de ye sigiɲɔgɔn ye. Donc an ni Algérie ka relation maa kun bɛ se ka sigi ni nin ye, ka sigi n'a ye mun na parce que kabini bolonɔ bilala gafe mun na walasa ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna la ni maa caman b'a fɔ a ma accord d'Alger. O gafe in an ka jamana kɛlen k'i sen bɔ o gafe la kabini o waati maaw y'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ n'ale ɲɛfɛ an ni Algérie ka relation kɔnɔna la, mais o gɛlɛya ninnu kun ɲɛ kan ka sigi de parce que anw ye proposition dɔ kɛ a waati hali n'a sɔrɔ an ma lamɛn k'o la k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka sigi ka fɔ de sabati kosɛbɛ. Kidali minɛnen kɔfɛ an bɔlen accord la an balima minnu bɛ yen a kɛra minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɔra Mali kɔ kan ka t'u kalifa jamana wɛrɛw la n'an kun ye dialogue yɛrɛ instaurer ka essayer k'u retenir ni sira wɛrɛ ye parce que kisɛ ni marifa in o t'a bɛɛ ɲɛnabɔ o bɛ dɔ ɲɛnabɔ bi an ka jamana kɔnɔ jugu kelen min b'an na o ye terroriste de donc an bɛɛ kan ka ɲɔgɔn faamu ka terroriste kɛlɛ mais o kɛrɛfɛ sigikafɔ bɛn ni kɛlɛnya o kuma o man ka jɔ jamana kɔnɔna la an kan ka continuer o la de hakili la o bolo n'o bilala o gafe min na n'o ye accord d'Alger ye o dénonciation o jouera kosɛbɛ an ni Algérie ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la mais n b'a bisigi k'a fɔ Algérie fana kan k'an faamu kan k'an ka jamana ɲɛmaaw faamu kan k'an faamu fana an ka jamanadenw faamu an bɛ ka bɔ gɛlɛya minnu kɔnɔna la Algérie kan k'a dɔn fana ko fanga min b'an kunna dɔn tɛmɛ fanga de don ni fanga in tɛna to Mali kunna donc u kan k'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ fana fɛ la tɛ nin ye donc u tɛ se ka Mali minɛ ni wale minnu bɛ se ka poser Algérie ye jamanaba ye o ma donc an b'a bisigi k'a fɔ anw ni Algérie ka relation hali bi a bɛ kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ ɲɛ a cogo la wa an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ ɲɔgɔn na mais il faut que Algérie de fana ka faamuyali kɛ k'a fɔ contexte min bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na vraiment a bɛ kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya a bɛ walew dɔ gɛlɛya an ni u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ mais o t'a jira k'a fɔ jamana fila in tɛ terimaw ye k'a fɔ badenw tɛ k'a fɔ u peuple tɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛɛ ye jamanaden kelen ye. Jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔ kan kibaru bɛ lase aw ma Aissata Tarawele fɛ teliya la. Jamanakuntigi ka kalata min bolodara san 2025 Mali gouvernement ye baarakɛ wari nafolo bolodalen dɔ di minisiriw ka tɔnba ɲɛmaa ma n'o ye miliyari 80 ni CFA wari miliyɔn 750 ye o min jara politiki mɔgɔ caman ye nga u dalen b'a la ko caman kan ka bɔ Mali faamaw fɛ walasa ka jigiya sɔrɔ ka sigi sariya sunba sigicogo kan san 2025 hakilila jigila Mali faamaw kun ye san 2023 baarakɛ nafolo dɔ bolodalen dɔ bila sen kan mun ye miliyari CFA wari 70 ni miliyɔn 750 ye o min ka dɔgɔ ni ɲinɛnta ye ni miliyari 10 ye. An dafɛ jamanaw ka kunnafoni k'a sɔrɔ Cameroun jamana ɲɛmaa Paul Biya ka kɛnɛyako haminako ani hakili wuli lawulila kabi dɔgɔkun damadɔ gouvernement y'a ka kumalasela René Emmanuel bila ka kunnafoni dɔw di octobre kalo tile 8 wula fɛ walasa ka dankari kɛ kunnafonidilaw ka sɔsɔli min bɛ jamanakuntigi Paul Biya ka kɛnɛyako kan octobre kalo tile 9 bataki dɔ cira marabolo danfaralenw ɲɛmɔgɔw ma gouvernement ye yamaruya di gouvernement den kelen o kelen u ka kɔlɔsili jɛkulu dɔ sigi sen kan min bɛ baara kɛ kunnafonidilaw ni ka sɔsɔlikɛlaw kɔlɔsi sɔsɔli min ɲɛsilen don Paul Biya ka kɛnɛyako kan ani ka kumasenw sɛbɛnbaga dɔn minnu bɛ kan ka nin waleya in kɛ ani minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔsiraw kan minnu bɛ kɔ o ko kɛ k'olu ka sariya ta. Jamana kɔnɔ kunnafoni sanfiyɛba min laseli kɛra ka kɔn ni dɔgɔkun 2 ye a sera dugukolo kan karidon octobre kalo tile 9 ka se octobre kalo tile 10 ma Floride kɔrɔnyanfan fɛ ni a ye mɔgɔ 16 faga laseliw kɛra Ameriki faama ɲɛmaw fɛ o kɛra sababu ye ka sanjiba lase yɔrɔ caman la Floride jamana kɔkɔjida la wa a bɛ kan ka taa fɛ o kɛra sababu ye ka sanjiba ani fiɲɛba lase
Floride cɛmancɛ ani kɔrɔnya fan fɛ. Alamisa don sɔgɔma kuran tigɛra so 3 ani kɔ la. U tilala ka laseli kɛ tuguni ko fiɲɛba 19 o de be sen na. Jamana kɔnɔ kunnafoni. Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Barack Obama ale ye campagne kɛ jamanakuntigi Kamala Harris ye Pennsylvanie mara la. Alamisa don Octobre kalo tile 10 Barack Obama y'a ka kumalaseliw bɛɛ kɛ walasa ka jalagi da Donald Trump kan ani ka kuma fɔ Kamala Harris ye kalo 2 ka kɔn jamanakuntigiw ka kalata ɲɛ. Démocratie ka candidat ka campagne o ye jɛkulu min sigi sen kan. O jɛkulu ye bɔli laban min kɛ walasa ka nin kumalasena in bila sira kan. Ka jigi ka da kan a laban na u bena kuncɛ bɔ sɔrɔ jamanakuntigi kɔrɔ ani République candidat Donald Trump kan. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. La prestigieuse Université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.